Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasegi herala dumunun kay berebereli kay nam moko be bien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamrola kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jile la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o bara o labe undamne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kalon bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewun olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Hôtel Lafia. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangitaba secteur 3 kono katase Dakabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka Lafia ka ta feta me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelaye ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti ki kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti ni sera hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin hôtel Lafia kɔnɔ aw bi da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle formation di hôtel Lafia kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la
Rezo wasa Mali ani a jɛɲɔgɔnw u bɛ jeli ka kɛnɛ min sigi san o san a tago sabanan bolodalen filɛ u fɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye ka taa bila février kalo tile 7 la centre sahélien pour la biodiversité la o filɛ ni Zumarakaw fɛ yen nɔ ɲinanda a sigilen don hakilila min kan o de ye k'a fɔ an ka halala sumansi minnu bɛ yen nɔ ani an ka bagan si minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka bila bala walasa ka baloko ɲuman kɔni ka se ka o sabati a tago fɔlɔ o ni filanan tɛmɛnen kɔsa tago fɔlɔ o komi hukumu min yɛrɛ kɔnɔ o de k'a fɔ an ka halala bagan si minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔbɔtɔ ni ka u don ba la an ka laadala fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'an ka baganw furakɛ ni ka u balo cogo ɲuman na ani an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ka u furakɛ o fɛɛrɛ olu lajirali kɛra ni ka a bila kɛnɛ kan a tɔgɔ filanan o sinsinna min kan o de ye fɛnɲɛnama minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka sumanfɛnw tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛli fana don ba la nin tako sabanan min filɛ nin ni a bolodalen don o bɛna kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ o hakilila de kan ka kɛ ni sɛnɛ hɔrɔnyali o sabatili ye o kama sa sumansi hɔrɔnyanenw ani an ka bagansi hɔrɔnyanen minnu bɛ yen nɔ sinsin bɛna kɛ olu kan walasa u ka se ka san sɔrɔ ani dungafan ɲuman kɔni o bɛ se ka sabati cogo min na a don kama sa min ye hakilila fɔlɔfɔlɔ ye ani dɔnniya kɛnɛkataw ka se ka olu lajirali kɛ jama na ani hakilila kuraw ka se ka olu falen olu bɛna kɛ o kama sa février kalo tile 5 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2025 Zumarakaw fɛ yen nɔ centre sahélien pour la biodiversité la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ a yɛrɛma hɔrɔnya sabati cogo ye ka se ka o don an taabolo la an ka sumansi ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ an fɛ olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ sɔrɔ bɔda ye ani dunkafa sabatili sira dɔ ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka sigi ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la
bebe bato la Zavia kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen no k'u jɔ bi an bɛ an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mugadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. An filɛbaw ani an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo. Amara jaralakaw y'an sɔrɔ zen dɛ. I b'a dɔn u ye min kɛ. Maa ninnu kuma dɔ la on sont intelligemment ye. U ye naji de dilan ka taa u bila so ne ɲɛ. O parce que ko ne filɛ kuma camanba min na nin ye ca ko n'olu ma ɲɛ ne ma. Mais n b'a fɔ u ni ce. Un zoro do malonda ma ban fɔlɔ k'u jara baningokaw an b'olu fana fo min ye banakɔrɔninkaw ye k'olu fo ngarala madu k'ale fana fo buwajɛkaw k'olu fo amara mɔgɔ bɛ mɔgɔ ye ti maa dɔn halisa ala ka sinankunya jo jiji an ka jamana kɔnɔna na sɔgɔmada in na an bɛ tara araba la araba janvier kalo tile 29 amara san 2025 AES CEDEAO jɛko ɲuman farako ɲuman an bɛ se k'a fɔ ten fɔlɔ munna AES dantigɛ CEDEAO sɔgɔmadalama in wɔra ni communiqué min amara o ti kɛlɛ papier ye. O ye ɛlɛ ni an ka mago ɲɛ ɲɔgɔn fɛ jɛnatigɛ kuntala ka surun adamadenya don ka ca fɛɛrɛ minnu tun b'olu bolo u ye kɛlɛ da kɛrɛfɛ ni y'u ka communiqué ye yaasa ko in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min an n'an da don o la. Wolomasiri tabaw a mara sisan a bɔra tulon na dɛ. Kunungo AES wolomasiri taba jɛkulu ani Mali yɛrɛ ka sɔrɔdasiw u ye lamaga kɛ Menakakaw fɛ yen bamanciwalew kɛyɔrɔw a minɛnw a fɛn caman amara u y'olu filenkolonci k'o dakolonci Masinakaw fɛ yen bamanci jɛkulu dɔ tun ɲɛmaa bɛ yen n'u ko ko Amadu Boli Kolongokaw fɛ yen ale n'a nɔfɛmaa caman olu fana bɔra baara la pewu minɛnw caman minɛna o la Echelkaw min tun bɛ k'olu tɔɔrɔ ye kosɛbɛ n'o ye Azimani ye tɛgɛdara u y'ale fa fana de. Sɔrɔdasiw u ye baara min kɛ kunu an bɛna na an da don a la n'an bɔra yen kita muso dɔ su taara ye dɛ Koro école karamɔgɔw ko fo sara olu bannen don baara ma Kolongo kɔnɔna na denmisɛnnin 8 u y'olu ta cayu Gawokaw olu ka dugu labilali olu y'o sayɛlɛma ɲɛnajɛ san 12nan kɛ Seko ani Dongo i bɛ Ogobanya dɔn a Dɔngɔnɔw ka festival a tako 12nan Amara i b'a dɔn ko nin festival tako fɔlɔ kɛra yɔrɔ min a Bankas
Samba Fla ani Segi. Alassane Jomele min filɛ ORTM directeur la ale tun b'a kunnafoni ko ɲɛmɔgɔw kunna Isaïe Somoro ala ka hinɛ la ale fana tun b'a la nka u taara anw jigi dɔ de fɛ Bangas ko Pygmée Pygmée in ye maa ye dɛ n'ale min fa dumuni na a ti maa wele mais so min bɛ Bangas a tɛ yɔrɔ si san fɔlɔ in na denfaya tun taara ka da Amadou Toumani Touré ma nka Ibrahim Boubacar Keita ale de taara ATT tɔgɔ la ka taa baaraw ɲɛbila baara kɛ Bangas kɛnɛba kan a dɔw ye sojɛ kelen di ATT ma IBK ale tun bɛ yen a yɛrɛ ye kuma ta koyi a ko ko olu maninkaw olu ni dɔngɔnɔw kɔni k'u bɛɛ tɛ kelen ye de ko kabini kanu bɔnsɔn min ye ko tiɲɛna sisan dɔngɔnɔdugu la basigi tɛ yen Ogobanya a nana bɔlɔ turu place de cinquantenaire la Mamou Dafe tun bɛ yen kɔnɔwarikaw ka ɲɔgɔlɔnbɔla n'o ye Adama Dayiko ye ja ale yɛrɛ ye k'a dɔ ye ja tɔgɔ yɛrɛ de Adama Dolo ye a seginna ka na so sa kɛ nka ko Ogobanya k'a bɛ siɲɛ 5 bɔ ko a bɛ na dɛ k'a bɛ siɲɛ 5 bɔ a bɛ na kɛnɛ kan an bɛ Seru Nantume fo yan wulikajɔ ni cɛsiri Ogobanya kɛcogo ɲuman na a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Amara ne yɛrɛ bɛ jouer su in na han voilà u ko ko n ka taa cadeau kɛ su in na ye n bɛ programme na an bɛ dɔgɔnɔw fo ko n'Ala sɔnna a ma on sera ensemble an tɛ kɔrɔbɔrɔw to an ka taa dɔgɔnɔw nɔfɛ fɔlɔ parce que olu de ka fête bɛ sen na ministre Daoud ale ye Egypte lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila n'Ala sɔnna a ma an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na sisan sɔɔni Amara maaw bɛ se k'a faamuya cogo min jaralakaw n tɛ se ka fosi fɔ aw ma tile 2 in na fɔlɔ on en paix on en confiance on en ami a kuntala tɛ janya dɛ 1er février n b'a daminɛ a kan tuguni Amara fini kana da lablara maa kana jɔ i fa la ko y'a dɛsɛ n'o tɛ yanni yɛrɛ ka sa ko caman b'i kɛɲɛ Siramori Jabate ko ban o ka fisa janfa ye ne tɛ nin na n tɛ nin fɛ a kana nin kɛ ne na o ka fisa i ka don janfa na maaw ma Bamananw de ko jɛko ɲuman ni farako jugu aya AES ni CEDEAO ta bɛ ɲini kana kɛ jɛko ɲuman ni farako ɲuman ye dɛ Amara sɔgɔmada in na bolomafara an b'a di AES ɲɛmaaw ma ɲɛmaa fɔlɔ u yɛrɛ min sugandi ka bila u kunna n'o ye anw yɛrɛ ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi capitaine denkɛ général an ka kuma fɔlɔ bɛna na sin ale ma général Abdramane Chani Niger dangele an b'ale fana kuma lase a ma min ye capitaine Ibrahim Traoré ye k'a lase u ma Amara a ye a dabɔ n ka kuma na o bɛ fɔ i yɛrɛ sigilen de ɲɛna AES cɛbaw u ye koba kɛ nka bamananw ko yanni ka kaba fɛnba fofo nɔna min taara n'a ye o ɲini k'o dɔn AES ɲɛmaaw u y'u jigi kɛ jamanadenw ye jamanadenw u y'u ka danaya ta k'a ɲɛsin ɲɛmaaw ma ko in bɛ daminɛ waati min CEDEAO ale ye gɛrɛntɛn dɔw ta k'o ɲɛsin Mali jamana ma fangadaraki kɛlen fɔnkɔɲɔgɔnkɔw aw b'a kɛ tan an t'a kɛ tan a ye don nin da in fɛ an tɛ don nin da in fɛ a ye nin sigi aw ka ɲɛmaaya la a ye nin kɛ tan a kumaw nana caya kun fɔlɔ la Mali ɲɛmaaw sɔnna u taw ma ka to u ka bɛrɛw kɔnɔna na Amara nka min ye waati nana yɛlɛma waati min ni Assimi ninnu ye bandaw ninnu bila kɛrɛfɛ ani Mokhtar Wane
ka kota a bala u ye yɛlɛma boloda olu ye sɔrasiw de ye ulu ye kɛlɛkɛcɛw de ye ko min bɛ ko in tugumana na u m'a mɛn dɛ u y'a ye a caman kɛr'u ɲɛna u taara diɲɛ fan caman fɛ a baara ɲɔgɔnnaw la u ye mun lasɔn min k'o fɔ mɔgɔw ye n'an b'a fɛ an ka lafiya an ka jɛkulu ninnu k'o jɔ fɔlɔ an k'an ka jamana ɲini an k'an ka jamana sɔrɔ n'o kɛra waati min n'an bɛ min kɛ an n'o kɛ an mara hakili la k'a fɔ sanyɛlɛma ɲɛnajɛ samɛ fɔ la dugutigiw ni kabilatigiw ni diinɛtigiw ɲɛkɔrɔ Asimi ye kuma min fɔ ko ale kun bɔra CEDEAO la amara a y'a fɔ anw ɲɛ a mɛnna a ko anw ma CEDEAO ko kuma yɛrɛ ale t'a fansi de fɛ an ko wa mani dalilu a ko anw ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na tan ko a sɔrɔsilama ka jugu n'o tɔ bɛɛ lajɛlen ye a kɛra ale la de koyi ale bɔra a janw kɔnɔ de ale y'a degun ye de amara i b'a kalama ko don min na Musa Mara taalen Kidali ni ko tiɲɛna a bolo i b'a dɔn ko MINUSMA mɔgɔw ye min fɔ an ka mɔgɔw ya n'i bɛ don ka t'i kalifa u ka kan kɔnɔ i bɛ ka marifa bila de komi i ɲɛ bɛ min na Kongo ni tile fila in na yɔrɔ i ɲɛ b'a la k'a fɔ Kongo sɔrɔsiw bɛ ka taga u yɛrɛ kalifa MONUSCO mɔgɔw la cogo min wa o ɲɔgɔnna kelen kɛra amara ko kɛra min ka jugu nin bɛɛ ye Mali sɔrɔsiw ye ko y'u ɲɛna Kidali u yɛrɛ y'a dɔn ko min don o kɛlɛkɛcɛw n'o ko hukumu kɔnɔna la Asimi y'a fɔ anw ɲɛ a mɛnna ko n'a danna ale ma ko CEDEAO k'an ti to a la bi an ti to a la sini an ko bɛnkanw dun b'an n'u cɛ dɛ fɛnw caman b'an n'u cɛ a ko o bɛɛ ye kumaw ni bɛnkanw de ye nka ni jamanadenw kun tilenna n'ale ta kɛra kelen ye don o don ale bi bɔ i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ka bandaw to yen bɔliko kuma kun tɛ se ka fɔ an taara Faransi siɲɛ joli an y'an gulugulumaniw ye siɲɛ joli u nana siɲɛ joli Asimi yɛrɛ nana ko ta waati min a ko nin tɛ se ka laban u ye embargo gosi ani Asimi ka bɔli baaraw sigi sen kan a si ma kɔrɔ ni si ye minisiriw bilara u ka baaraw kɛ Mali ta nana kɛ ten a nana ye ta tɛmɛnɛ si tɛ bɔ CEDEAO yɛrɛ kan k'i ɲɛsin min ma n'o ye jamanadenw ka lafiya ye n'o ye basigi nali ye n'o ye wolomasiri tabaw kɔkɔrɔdonni baaraw ye anw ka jamana ɲɛmaaw ma o ye u bolo u nana gɛrɛntɛ ni ta sa ka ɲɛsin an ka jamana ma Mali y'i nigisi nagasa ka kalo 6 kalo 8 ɲɔgɔnna kɛ embargo la fo ka se ka bɔ o tɛmɛnen Burkina ta fana bala ka wuli daminɛna Burkina fana donn'o dongolo sira fɛ ka tila ka na Niger faraw kan jamana saba in de y'a ye k'a fɔ Liptako Gourma o tun y'u taabolo dɔ de ye Liptako Gourma in amara ale ye yɔrɔ ye Mali Burkina Niger jamana saba u bɛ se ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ ka yiriwali kɛ ka sɔrɔ kɛ a la o miirina min kun sigira kabini jamanaw kununko u y'o miiriya de jateminɛ ka sinsin o kan o baaraw bɛ kɛ cogo min ka AES sigi Bamakɔ kɔnɔna na yan septembre kalo tile 16 san 2023 a kɛra Kuluwa a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra yen minisiri saba in bɛɛ lajɛlen nana a dɔw kɛba Ablaye Jobu kumana tubabukan na ka kuma bamanankan na Burkina bɛ ka minisiri kumana tubabukan na ka tila ka kuma mɔsikan na Niger minisiri min tun bɛ yen a kumana faransɛ la ka tila ka kuma zɛrima la tuguni Hausa la tuguni bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya amara o don de u y'a yira k'a fɔ sa ko ninnu kɔni na kɛ tanga ye yaasa u wolomasiri taba ɲɔgɔnnaw u b'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka ɲɔgɔn kisi amara kabini o don aw bɛ ka force conjointe ko kuma min fɔ a sigira kabi o don a lawaleyali diɲɛ ka bɔ a kalama o de kuma bɛ ka fɔ sisan sabula minɛnw bɛ ka don fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛlɛkɛcɛw bɛ ka baara kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ amara CEDEAO a fana tun ye ko in gɛlɛya nka nin waati laban in na n'i ye ko ta k'u lajɛ AES bɔra yɔrɔ jan dɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 28 san 2024 jamana saba in y'a yira k'a fɔ ko u bɔra AES u bɔra CEDEAO la pewu o kɔfɛ tuguni amara juillet kalo tile 6 san 2024 u
u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger kaw fɛ ka IAS k'o sigi n'o ye confédération ye jamana saba in b'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ o baarakɛɲɔgɔnya bɛ ta kɛ fɔlɔ min na fɔlɔ o ye wolomasiri tabaw ka ko ye filanan o ye u ka jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ye sabanan o ye yiriwali baaraw ye amara k'a daminɛ o juillet kalo tile 6 la ka na bi la n'u yɛrɛ ye Asimi ta k'a bila u ka kow kunna Asimi sera ka mun ni mun sigi sen kan a fɔlɔ o ye wolomasiri tabaw ka baara ye n t'a dɔn i hakili b'a la waati dɔ la min ye général de brigade Masawule Samake Mamadu Masawule Samake ale ye munumunu salo kɛ Niger ani Burkina ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a bɛ fɔ o ma sa ko wolomasiri tabaw jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka bɛn cogo min Masawule kɔfɛ min ye baro kɛlɛtigi ale yɛrɛ fana taara ka t'u kuma ɲɔgɔn ɲa amara o ko in de wololen filɛ nin ye bi kɛlɛkɛko la Asimi ale ka waati kɔnɔna na o sera ka sigi sen kan Asimi sera ka mun wɛrɛ kɛ tuguni a ka nin waati in kɔnɔna na amara o ye kunnafonidiko ye kunnafonidiko n'i y'o lamɛn i bɛ fɛn caman y'a kɔnɔ jabaranin nka n'i ye Mali ni Burkina ka télé lajɛ kibaruya minnu bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ i b'o ye a fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ télévision sow la o ka tɛmɛ ka bɔ yen bɔlɔlɔ sira kan u y'u yɛrɛ tɔgɔ la web télé fana sigi o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ arajo u y'o fana sigi sen kan Asimi ka waati kɔnɔna fana na amara bi n'e taara n'i ka téléphone ye Niger n'i taara n'a ye Wagadugu a bɛ ko komi i bɛ Bamako i bɛ Orange Money ci cogo min i b'a tɔ bɛɛ lajɛlen ci ten n'i bɛ Malitel la o i bɛ fɛn na o a bɛ komi i bɛ Bamako o téléphone ko Asimi ka waati la o sera ka sigi sen kan amara bi an bɛ don min na n'o ye janvier kalo tile 29 ye laɲini minnu kɛra maaw fɛ ko passeport ko Asimi y'o fana sigi sen kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maaw yɛrɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ min na bi o ye force conjointe ye o lawaleyali amara o baaraw daminɛna ka ban kabini ntɛnɛndon o sɔrɔdasiw o minanw kabini janvier kalo tile 17 maaw ɲɛ bɛ minanba minnu dontɔla Mali kɔnɔ amara force conjointe baarakɛ minanw don ninnu ye kobaw ye Asimi sera ka minnu sigi sen kan nka amara janto n yɛrɛla kɔrɔcogo ka ɲi dɛ jamana ɲɛmaa saba in u da tugu u da yɛlɛ an bɛ k'a kɛ ka bɛn jamanadenw ma nka fɛn belebele bɛ yen amara o ma so ma fɔlɔ dɛ passeport an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye passeport ko la maa joli bɛ passeport ta nin jamaba ninnu na jamana saba in bɛɛ la an ka ta Mali yɛrɛ kɔnɔ maa joli mago bɛ se passeport ma caman tɛ wa nka ni Mali ye maa 23 ye maa miliyɔn joli mago bɛ se passeport ma a tɛ kelen bɔ o kɔrɔ ko passeport ko o ye aw maa kalannenw aw minnu bɛ yaala anw ta ye biométrie ye biométrie ka sigi sen kan amara a ka tɛ jamanadenw k'a sɔrɔ i n'a fɔ baara bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan cogo min na bi biométrie la k'a dayɛlɛ ka sigiyɔrɔw k'a la ka sɔrɔyɔrɔw k'a la k'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ jɛlenya ni tilennenya la an b'o ɲini u fɛ u kana o kɛ bolo kɔfɛ ko ye u k'o kɛ jamanadenw ye sɛgɛn min k'u ye o bɛ se ka k'o sara ye nka amara kelen bɛ yen ha o ye k'ale k'a ye dɛ tarafa tan bil haki ye o ye dɛ o ye sira ye ha amara n'i ye nin jamana saba sira ta mobili la i bɛ masaya segin ala ma Niger sɔrɔdasiw de ka jugu wa Mali poste de ka ca wa Burkinakaw de bɛ te sɔngɔ minɛ la wa n'i yɛrɛ sera ye papier b'i bolo o papier t'i bolo o olu bɛ wari de ɲini mun bɛ se ka kɛ k'o ban jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ IAS ko in ye k'ale ka ye dugudenw u k'a fɔ jɔn ko ala anw donna IAS kɔnɔ nin fɛɛrɛ in sigira sen kan an ka taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na sabula mɔgɔ fanba i b'olu ye kari de kɔnɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ i b'olu ye mobili de kɔnɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ amara u k'u cɛsiri o ko in de la kosɛbɛ a tɛ dɔgɔkun 3 bɔ an ye Burkina mobili bolila dɔ don cogo Mali kɔnɔ yan ka tɛmɛ pɔsiw la hakili la maaw y'a kuma mɛn n'a bɛ ten cogo fana na Mali fana chauffeur bolo dun an ka chauffeur joli bɛ yen bi k'o bɛ kaso la jamanaw kɔnɔna na degun bɛ chauffeur joli kan maa joli bɛ yen k'i bɛ bɔ i bɛ sira minɛ i bɛ wari min yɛrɛ bɔ Bamako ni Ɲame ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca n'i ka passe siɲɛ joli jɔnni ka maa sigilen bɛ yen ɲɛmaaw tɛ n'a fɔra ko IAS sigikun ye jamanadenw ye u k'u hakili to o la
amara baara sɔrɔ cogo fantanw dayirimɛ ɲini yɔrɔw u k'u hakili t'o la amara u ka baarakɛyɔrɔw dayɛlɛ baarakɛyɔrɔ minnu b'a to maaw b'a dɔn k'a fɔ ko anw bɔra seeraw la tiɲɛ na an ɲɛ b'a nɔ la an ka baarakɛyɔrɔw la bi an ɲɛ b'a nɔ na sɔrɔkow la bi an ɲɛ b'a nɔ na yɔrɔkow la bi sɔnɔgɔya impôt kow la amara u k'o jateminɛ taxi ko u k'o jateminɛ maaw n'u bolominɛw lakanali u k'o ko baara jateminɛ amara kana kɛ musanin ta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra musanin bɛ dogo dɛ baara wɛrɛba min bɛ yen n'o b'u bolo o y'u yɛrɛ ka administration mɔgɔw ye n'olu jogo ma falen foyi ma kɛ amara ye de mana taa baarakɛyɔrɔ la n'a ma fɔ ko directeur bɛ ci la a bɛ fɔ k'a taalen don ministre fɛ yen walima a y'aw sigi k'a kɔnɔ papier signeur ye maa kelen de ye secrétaire bɛ burusɛti feere ni pariwari compte la min ye olu ka ɲɛmɔgɔ bɔlen régisseur taalen don ci la douane mɔgɔw nana nɔfɛ a y'an ka misisɔngɔko jateminɛ amara nin tɛ baarakɛyɔrɔ danbe ye u k'o jateminɛ o ka ca jamana saba in kɔnɔna na kosɛbɛ dunko juguya ni yuruku yuruku kɛlɛli a ka bɔ dala fɔli la a ka kɛ waleya la maaw k'a ye jamana saba in kɔnɔ amana baara bɛ AES mɔgɔw bolo dɛ fɛn min ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye o ye jogo falen de ye jogo falen jogo falen o ye baaraba ye mun m'u ɲɛ dɛ ni kɔni y'anw ka sɔgɔmada in na bolomafara ye u ye dɔ kɛ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamanadenw ye danaya da u kan a sera sa jamanadenw fana k'a fɔ ko tare amara n'i ma foyi sɔrɔ n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogo min na n'i ma foyi sɔrɔ i mamuso ka tiɲɛ i mɔkɛ ka tiɲɛ tilanni na kan'a to bolokuru ka k'i niyɔrɔ ye dɛ sabula fɛn o fɛn ni ɲɛmaaw bɛ se k'o kɛ bi o ye bɛɛjɛ yɔrɔw ye o ye jama lafiya yɔrɔw ye o ye jama kunbɛ yɔrɔw ye o ye koba minnu bɛ kɛ jamanadenw ye maaw mana taa la o k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn ko ala nin falenna ɔn tɛ hakili la n'i ka passeport b'i bolo n'i bɛ avion kɔnɔ i sɛgɛn man di diɲɛ kɔnɔ dɛ i ka sɛgɛn dan tɛna kɛ n ka doni ta ka jigin n ka doni ta ka yɛlɛ y'a ye aw yɛrɛ fana na hali n'a tununa i ni pankorotigiw b'a bɔ ɲɔgɔn na nka anw minnu bɛ duguma sira fɛ anw minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ anw minnu bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na anw minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la baara ɲiniw na anw minnu bɛ taa an ka sɛbɛnkow la anw minnu bɛ taa kiiridaw la u k'u hakili to o kow fana n'a mara AES a kana kɛ AES CEDEAO ye a ka kɛ AES min yɛrɛ b'u yɛrɛ sɔlɔmɛ la min b'u diinɛ n'u ŋaniya la u bɛ wuli ni min ye amara ne ma gɛrɛ tɔw la dɛ mais ne b'a dɔn miiriya min bɛ Asimi na ŋaniya min bɛ a la a b'a fɛ ko ka kɛ cogo min walahi ni tɔw bɛɛ bɛ ten an k'an hakili latigɛ ma gɛrɛ tɔw la dɛ ala ko tiɲɛ mais n b'a dɔn ale bɛ baara kɛ cogo min miiriya min bɛ a la a bɛ ka hakilina minnu sɔrɔ fɛɛrɛ minnu bɛ a bolo a n'a bɛ ka kow kɛ cogo min an bɛ nɔbɔ ko la ma a si jɛtɔ ye de a ma nɔgɔn koyi bon ko ne ka safurula président do a tɛ se ka fɔ a ma pɛtipɛtinin tuguni nka anw dɔgɔnin y'ale ye ale bi ka kɔrɔkɛya minɛ anw na ni si ye yɔrɔ a ma nɔgɔn donc an bɛ dugawu kɛ AES ɲɛmaaw u ye kuntilenna mun ta u ye jamanaden minnu fɔ u k'u jija sa o jamanadenw fana k'a fɔ ko alihamudulilayi amara CEDEAO fana a fana ye sira minnu ta a ye fɛn minnu fɔ tile fila in kɔnɔna na ani bi sɔgɔmada in na n'i y'o fana ta k'o jateminɛ o ye tare ye CEDEAO yɛrɛ ka bugunatigɛ fɛn na o ko bi sɔgɔma olu y'a ye k'a fɔ sa ko Mali Burkina Niger olu kɔni bɔra pewu CEDEAO la pewu u bɔli k'a na kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka wasa sɔrɔ a la cogo min na ko wa ko min ye basigi ni lafiya kɔnɔna na ye u ka bataki b'a yira sa k'a fɔ u na fɛɛrɛ sigi sen kan yanni u ni CEDEAO ɲɛmaaw ka bɛn nka olu kɔni sɔnnen don min ma fɔlɔ u ka daw yɛlɛlen don bɛn ni kelenya o kuma na min ye AES jamanaw ye u n'olu bɛ se ka bɛn cogo min na nka yanni o cɛ olu ye fɛɛrɛ damadɔ sigi sen kan fo ka taa wagati min na n'u ka fɔ ka bɛnw bɛnna min kan min ye passeport ye ka taa se carte biométrique ma ale ni fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ CEDEAO tɔgɔ la
ko olu bɛ se ka to u bolo u ka jamanadenw bolo n'o ye cɛncɛnfo ka jamanaw ye a n'a nafa dɔw ko min ye baara minnu bɛ kɛ ni AES CEDEAO tun kɛlen don k'olu kɛ CEDEAO tɛna na i yɛrɛ bila sama-samali ba la fɔlɔ yaasa a kana na kɛ an ka fara ka kɛ gɛlɛya kan CEDEAO ale bɛ i sigi fo min ye Burkina Mali Niger jamanadenw u ka taa ni ka segu bɛ se ka kɛ olu fɛ yen k'a sɔrɔ visa ko kuma t'a la Amara i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na kɔrɔlen wa CEDEAO ko fana ale bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ cɛncɛnfo ka jamana 3 in minnu filɛ nin n'u bɛ baara la olu ka jamanaw kɔnɔ u n'u ka baaraw kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen u ni fɛn min ka kan u n'o k'o sɔrɔ wa CEDEAO tɛna don bɔnforo la kuma na a tɛna i yɛrɛ bila dama yira sira fosi kan min bɛ na ni degun ye tiɲɛ don AES jamanaw u bɔra u y'a yira k'a fɔ k'u ka kow ye min ye u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ segin u kɔ u y'u ka se bɛɛ lajɛlen kɛ mais min ye nin fɛla ninnu minnu filɛ nin n'o ye fɛla belebelebaw ye olu b'o to sen kan fo jamanakuntigiw n'o ye CEDEAO jamanakuntigiw olu ka ɲɔgɔn yew cɛ ani fana n'u ni CEDEAO AES ɲɛmaaw bɛnna mun kan o na kɛ bataki ye k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na yan. Réseau Wassa Mali ani a jɛɲɔgɔnw u bɛ jeli ka kɛnɛ min sigi san o san a tago sabanan bolodalen filɛ u fɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye ka taa bila février kalo tile 7 la centre sahélien pour la biodiversité la o filɛ ni Zumarakaw fɛ yen nɔ ɲinanda a sigilen don hakilila min kan o de ye k'a fɔ an ka halala sumansi minnu bɛ yen nɔ ani an ka bagan si minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka bila ba la walasa ka baloko ɲuman kɔni ka se ka o sabati a tago fɔlɔ o ni filanan tɛmɛnen kɔ sa tago fɔlɔ o kun bɛ hukumu min yɛrɛ kɔnɔ o de ye k'a fɔ an ka halala bagan si minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔbɔtɔ ni ka u don ba la an ka laadala fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'an ka baganw furakɛ ni ka u balo cogo ɲuman na ani an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ka u furakɛ o fɛɛrɛ olu lajirali kɛra ni ka a bila kɛnɛ kan a tɔgɔ filanan o sinsinna min kan o de ye fɛnɲɛnama minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka sumanfɛnw tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛli fana don ba la nin tako sabanan min filɛ nin ni a bolodalen don o bɛna kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ o hakilila de kan ka kɛ ni sɛnɛ hɔrɔnyali o sabatili ye o kama sa sumansi hɔrɔnyalenw ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ yen nɔ sinsin bɛna kɛ olu kan walasa u ka se ka san sɔrɔ ani dungafan ɲuman kɔni o bɛ se ka sabati cogo min na a don kama sa min ye hakilila fɔlɔfɔlɔ ye ani dɔnniya kɛnɛkantaw ka se ka olu lajirali kɛ jama na ani hakilila kuraw ka se ka olu falen olu bɛna kɛ o kama sa février kalo tile 5 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2025 Zumarakaw fɛ yen nɔ centre sahélien pour la biodiversité la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ a yɛrɛma hɔrɔnya sabati cogo ye ka se ka o don an taabolo la an ka sumansi ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ an fɛ olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ sɔrɔ bɔda ye ani dunkafa sabatili sira dɔ ye. AES CEDEAO an bɛ segin ka na an faso la yan fɔlɔ baara min bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ baro kɛlɛtigi n'o ye général de division Umaru Baro Jara ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maa min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Amadu Boli ni ale ye bamancɛwale kɛbaw ka ɲɛmaa ye Kolongokaw fɛ yen Masina marabolo la Segu ale kɔnɔna na a n'a tɔɲɔgɔn caman ko u y'olu bɔ baara la pewu nin kalo in tile 27 wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min y'a to u ka daga yɔrɔ u sigiyɔrɔ u ka fɛn minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen da walona yɔrɔ minnu na o ye Ɲaro ye Nasanbugu Manini Njibala Buki wɛrɛ ale ni Kɔnɔnga nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na armée n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ min ye maa kofɔlen in ye n'o ye Amadu Boli in ye a kun ɲinina wolomasiri tabaw fɛ kuma caman nka ale yɛrɛ kun ye maa caman fa a ye maa caman lajaba a ye maa caman lebu duguden caman bɛ yen a ye degun ta ka ɲɛsin olu ma wulikajɔ in senfɛ armée yɛrɛ ye a yɛrɛ ka minɛn dɔw sɔrɔ a ka maa ninnu bolo ye min ye minɛnw fana bɛ yen n'u bɛ dugujukɔrɔmuguw dilan u y'olu fana sɔrɔ u bolo ye minɛn caman wɛrɛ bɛ yen u y'olu minɛ Amara u ye ɲɔ ni malo min minɛ mɔgɔw la ko jaka o fana saki caman ba de ye armée ye o ndaraki ka na ni o ye u ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen falen kɔfɛ wulikajɔw tun bɛ sen na yaasa ka se ka yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen basigili ni kow kɛ o wulikajɔ ni o cɛsiri fana senfɛ a b'a fɔ ma ko patrouille Amara
u taara tuguni malo min farama wɔrɔ o bɔrɔ 87 u y'o fana sɔrɔ yɔrɔ dɔ la min ye ɲɔ bɔrɔ 42 u y'o sɔrɔ kalangagorolakaw olu fɛ yen Mbɛwani kɛrɛfɛla la ɲɔnɔ o masuruna na Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Baro kɛlɛtigi ye foli ni tanuni k'a b'o ɲɛsin sɔrɔdasiw ma minnu ye nin baara kɛ Kolongo Masina mara la halisa ani Baro kɛlɛtigi bɛ ɲɔgɔn bolo a ko nin kalo in tile 28 min ye AES cɛdenw ka wulikajɔ ye ni pankuru ye olu ye yɔrɔ dɔw gosi yɔrɔ minnu gosira sa o ye u yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw faralen no ɲɔgɔn kan ka baara minnu boloda min ye kibaruya sanumanw sɔrɔlen kɔfɛ o y'a to sa pankuru kɔni ye gosili kɛ yɔrɔ minnu na bamaciwale kɛbaa minnu tun bɛ yen olu caman kɔni dasi ɲɛmaa caman bɛ yen o binna o ko in senfɛ u bololaminɛnw an'u ka kɛlɛkɛminɛnw min ye jɛkulu bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko groupe État islamique Grand Sahara Amara o tɛ EGC sa wa ale maaw fana tun bɛ ɲɔgɔn ye dɔ la garankaranikaw fɛ yen kilomɛtiri 100 ka taa min ye Menaka Kɛɲɛka fan fɛ olu bɛɛ lajɛlen dasira yɔrɔ in a ka surun kosɛbɛ Tawa de la n'o ye Niger ye ko foyi tɛ yen u ye min t'o ye ni dugukolo yɛrɛ dɔrɔn tɛ sɔrɔdasiw u n'u ka pankuru min ye fiɲɛ bɔcogo a yɔrɔ la ani sisi bɔcogo Wolomasiri Tabaw ko b'a jira sa k'a fɔ ko minɛn minnu tun b'u bolo min ye mɔbiliw kɔni o jɛnniw b'a la motow fana jɛnniw b'a la olu yɛrɛ bɛ sɛgɛsɛgɛli la a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na hali bi ka se ka kimɛli kɛ min ye gosili ale kɔfɛ a jaabi yɛrɛ mana kɛ min ye Baro kɛlɛtigi ko u bɛna tila ka o da maaw tulo kan AES cɛdenw k'u b'u ka wulikajɔ la hali bi Niger ale ni Mali dancɛ la ka taa fɔ Burkina fan fɛ pankuru ani kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ duguma ko wulikajɔ bɛ sen na halisa chef d'état major n'o ye Baro kɛlɛtigi ye ko Wolomasiri Tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ ni pankuru ye o kɛra an yɛrɛ fɛ yan sa Baɲaŋara mara la min ye wulikajɔ senfɛ sa nin kalo in tile 28 armée ale ye mototigiw caman baden de dasi min ye mototigi minnu tun b'o sira kan sa u y'olu gosi yɔrɔ 2 u tun bɛ k'o de ɲini yɔrɔ fɔlɔ tun ye min ye o tun bɛ lajɛla maa 15 urokaw fɛ yen kilomɛtiri 12 ale tun bɛ Jangasagu ale bɛ Baɲaŋara mara la maa ninnu kɔni gosira ye maa 15 tun bɛ lajɛ la tilegan fana fɛ tuguni sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw y'a yira u la fana k'a fɔ ko min ye bamaciwale kɛbaa ni jugawale kɛbaaw ye olu ka minɛn dɔw fana tun bɛ Negbɛti El Kashikaw fɛ yen kilomɛtiri 100 ka taa Razalima ale ni kɔrɔnfɛyan fan fɛ Wolomasiri Tabaw ye pankuru ta k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana ɲɔɲɔ k'o bɛɛ sɔsɔ k'o kow ban pewu min ye minɛn minnu tun b'u bolo ka taa se u ka tajiw ma an'u ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ yen olu ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ a bɛɛ lajɛlen de bugɔra ɲɔgɔn fɛ Amara i n'a fɔ kunnafoni bɛ a fɔ cogo min na kunungo armée tun ye bataki d'a ma k'a yira na k'a fɔ min ye Abu Azimani ye Abu Aziman ale kɔni bamaciwale kɛbaa ɲɛmaaba tun don ale bɛ Ɲafunge marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la échelle-kaw fɛ yen u ye ale fana bɔ baara la pewu k'a fana tun ye sɛgɛn ta ka da maaw kan a n'a nɔfɛmaw caman n'u ka kɛlɛkɛminɛnw n'u bololaminɛnw armée y'a bɛɛ lajɛlen bunte k'a bɛɛ lajɛlen kari ka taa bɔ k'a bin min ye maa kofɔlen ye a fana kun ɲininen no han sabula degun tɛ degun na a ma min ta ka da Wolomasiri Tabaw yɛrɛ kan a yɔrɔ in na ye jan tɛ jan na fɛɛrɛ tɛ fɛɛrɛ la min ye maa sugu bɛɛ lajɛlen ye a kun y'olu don ɲɔgɔn na maa kofɔlen min filɛ nin ye min ye armée ye a ko ko a tɛna to ka to tancogo la wulikajɔ bɛ to senna a yɔrɔ la ye Amara kalo tile 26 armée ye drone dɔ minɛ han terroriste ka drone CPS DPA olu ka yɔrɔ min bɛ yen Tɔnbɔkutu marabolo la u ye drone minɛ o yɔrɔ la u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dɔ senfɛ wa u y'a yira sa k'a fɔ ko baara ko dɔ de bɛna fara a kan don o don Wolomasiri Tabaw olu bɛna u cɛsiri cogo min na n'an bɔra yen an bɛna Kita mara la Kitakaw fɛ yen muso dɔ su taara ye kungokolo fandanbanda dɔ kɔnɔna na dugu min bɛ n'o tɔgɔ ye ko Fugurukaw fɛ yen Kita a yera sa k'a fɔ sa ko min ye nin muso kɔfɔlen ye a tunu ni kibaruya o kun fɔra bɔlɔlɔ siraw fɛ denw ni limanaw bɛɛ lajɛlen kun ye wulikajɔ kɛ sa anw ba tununa anw ba ye wa denmisɛnninw y'u senfa ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen gendarmeso tɛ gendarmeso ye polisiso tɛ polisiso ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ hali mɔrigu n'o ye sumara yɔrɔw ye u taara olu bɛɛ lajɛlen lajɛ fo kunnasini ko sa u taara bɔ ba in su dalen ka Amara su yɛrɛ tolila a kun tɛ se ka taa tuguni u y'a janaja kɛ o yɔrɔ la ye nka sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na
k'a dɔn mun de kɛra musokɔrɔba in ale sata ye maasinakaw fɛ jawuli bɛ yen maaw jawulila mun na sabula bamanciwale ni jugawale kɛbaa maa damadɔ olu nana don dugu kɔnɔna na kolongo bozokaw fɛ yen denmisɛnnin 8 u taara n'olu de ye k'a kɛ kari k'a dugu jɛ kunnasinigo ntɛnɛn na bamanciwale kɛbaa minnu ye nin kɛ sa k'u bɛ ka ɲini wolomasiri tabaw fɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ sabula nin waati in na armée ale fana ka wulikajɔ barika bonyanen n'o ye kosɛbɛ min ye kow kɛcogow ye u bɛna n'a to sa don nataw la u na ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna koorokaw fɛ Amara ekɔli karamɔgɔw ye lakɛrɛ da ko k'u ka juru min bɛ yen ko n'o ma sara k'u tɛ kalan kɛ wa Amara nin ko in fereke yɔrɔba ye min ye i b'o dɔn ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'an ka marabolo ninnu kɔnɔna na u ka sarako kuma ka ca dɔw bɛ yen olu ye gouvernement ka ekɔli karamɔgɔ ye dɔw bɛ yen olu ye mairilakaw ni collectivités ka ekɔli karamɔgɔ ye wa n'u bɔra ta ka grève kɛ f'i ka gɛrɛ u la de k'u ɲininka aw ka juru bɛ jɔnni yɛrɛ la tiɲɛni na dɛ gouvernement wa ou bien aw ka maire de donc koro u kɔni ye lakɛrɛ bila n'Ala sɔnna a ma an na tila k'u ɲininka Gao dugu labilali o san 12 o hukumu kɔnɔna na Gawokaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye mouvement des jeunes patriotes ye ale ye barosigi kɛ sa barosigi min n'o kɛra Askia Mohamɛdi tɔgɔla dugu kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye don min na Gawo bi bila u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye barosigi in ale ye tali kɛ Gawo yɛrɛ bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di wulikajɔw bɛ se ka boloda cogo di ka welewelemada bila maaw ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ Gawo bɛ se ka kisi o ma cogo di Gawokaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ min kɔni ka d'olu ye u k'u hakili to waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la sɔrɔko ta nasira fɛ min ye bagan mara jɛgɛmɔ ale ni sɛnɛ ko ka olu fana la kɔlɔsi yaasa cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kana boli Gawo kan ni kibaruya ninnu Sijo Tamani ale ye olu di Amara Kayikaw an bɛ t'olu fɛ yen Kayi u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ko Bera n'o ye Kayi yɛrɛ kɛnɛ belebeleba dɔ ye seko ni dɔnko kɛnɛ don Kayi kasokaw fɛ yen ko min ye Batuli Ɲangi ye ale ye lampadaire 6 di ko k'o di olu mɔgɔw ma sibiri tɛmɛnen waleya in mouvement Ambiko ale de y'a kɛ a ɲɛmaaba n'o ye Dawuda Kamara ye Kayikaw fɛ ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ko waleya in kɛ kun ye min ye sa dibi o bɛ se ka ban cogo min Amara Kayikaw fɛ hali bi gouverneur ye monument de martyrs ale y'o birikiden fɔlɔ da min ye monument de martyrs ye ale ɲɔgɔnna tun tɛ Kayi kɔnɔna na u ka sigi belebeleba in bɛ yɔrɔ min k'u bɛna na o bɔ yen sefa wari 10,000,000 ka bɔ mairilakaw fɛ yen o de bɛna na don o la Amara an bɛ te fan fɛ yana an ka segin ka na kibaruya tɔw la n'o ye kibaruya teliman tɔw ye Réseau Wasa Mali ani a jɛɲɔgɔnw u bɛ jeli ka kɛnɛ min sigi san o san a tago sabanan bolodalen filɛ u fɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye ka taa bila février kalo tile 7 la centre sahélien pour la biodiversité la o filɛ ni Zumarakaw fɛ yen nɔ ɲinanda a sigilen don hakilila min kan o de ye k'a fɔ an ka halala sumansi minnu bɛ yen nɔ ani an ka bagan si minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka bila ba la walasa ka baloko ɲuman kɔni ka se ka o sabati a tago fɔlɔ o ni filanan tɛmɛnen kɔsa tago fɔlɔ o kun bɛ hukumu min yɛrɛ kɔnɔ o de ye k'a fɔ an ka halala bagan si minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔbɔtɔ ni ka u don ba la an ka laadala fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'an ka baganw furakɛ ni ka u balo cogo ɲuman na ani an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ka u furakɛ o fɛɛrɛ olu lajirali kɛra ni ka a bila kɛnɛ kan a tɔgɔ filanan o sinsinna min kan o de ye fɛnɲɛnama minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka sumanfɛnw tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛli fana don ba la nin tako sabanan min filɛ nin ni a bolodalen don o bɛna kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ o hakilila de kan ka kɛ ni sɛnɛ hɔrɔnyali o sabatili ye o kama sa sumansi hɔrɔnyanenw ani an ka bagansi hɔrɔnyanen minnu bɛ yen nɔ sinsin bɛna kɛ olu kan walasa u ka se ka san sɔrɔ ani dunkafa ɲuman kɔni o bɛ se ka sabati cogo min na a don kama sa min ye hakilila fɔlɔfɔlɔ ye ani dɔnniya kɛnɛkataw ka se ka olu lajirali kɛ jama na ani hakilila kuraw ka se ka olu falen olu bɛna kɛ o kama sa février kalo tile 5 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2025 Zumarakaw fɛ yen nɔ centre sahélien pour la biodiversité la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ a yɛrɛma hɔrɔnya sabati cogo ye ka se ka o don an taabolo la an ka sumansi ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ an fɛ olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ sɔrɔ bɔda ye ani dunkafa sabatili sira dɔ ye. Aba n'an bɔra sugu kɔnɔ an bɛ segin ka na kibaruyaw la an bɛ taa minisiri Dawudu ale ka baarakɛyɔrɔ la min ye Dawudu ye ale de ye minisiri ye sa min bɛ jamana kɔnɔ lakana kow kunna Egyptikaw ka lasigiden o de nana bɔ ale ye min ye lasigiden ye sa a kɔni nana ko a nana balimaya ni sinjiya taama sira fɛ
a kɛlen kɔ k'a ka batakiw bɛɛ lajɛlen di jamanakuntigi ma a y'a sugandi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa général de division Dawudu Ali Mohamedine ani ale bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di ka ɲɔgɔn masala lajɛ in Amara a kɛra kunungo Dawudu ka minisiriso kɔnɔna na min ye maa kofɔlen ye n'o ye Egypte lasigiden an ka jamana kɔnɔ Mohamed El Gamal a ko k'a nana bonya ani karama hukumu kɔnɔna na yaasa min ye waleya minnu bɛ bi ni Egypte jamana b'a fɛ k'o k'an ka jamana kɔnɔna na dɛmɛ bɛna nana sira minnu fɛ ka se ka olu fɔ a ko tiɲɛ don a kɔni nana bɔ Dawudu ye o min kɛrɛnkɛrɛnnen don bi ka bila Mali jamana kɔnɔna lakanako la Egyptekaw ka ŋaniya ye min ye yɛlɛmaba min bɛ se ka don Mali la wolomasiri tabaw ka kunda min ye lakanabaa minnu b'an ka jamanaw kɔnɔna na min ye jamana fila bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka waleya minnu kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'olu sinsin min ye Mohamed El Gamal ye a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi ko Egypte ni Mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko bila ko tɛ ko baara caman kɛra ko hukumu kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ a kun suru sarala tile 2 in na wa olu bɛna Mali dɛmɛ Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaw kɛlɛli o fɛɛrɛ ɲɛnama bɛ olu bolo o dɔnko min bɛ olu la u ni Mali bɛna o baara kɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Mali yɛrɛ ye ani olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wolomasiri taba kunda ani ni lakana kunda ko sabula an ka surasi caman jalabatigi caman taara Egyptekaw fɛ Caire ka taa kalanw kɛ wa k'ale nin waati in na dɔw fana bɛ kalan na hali bi ko sɛbɛ se ka far'o kan cogo min na k'o jama caya Egypte ka ŋaniya ye o ye Egypte lasigiden n'o ye Mohamed El Gamal ye a ko fana ko a tɛna ɲinɛ min kɔ o ye yiriwali ta nasira ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu bɛ se ka kɛ bi ka kɛ ni maa minnu bɛ n'olu bɛ lakana k'an ka dugubaw kɔnɔ a y'a da don o kuma fana na Amara bataki tun b'a bolo n'o ye bataki ye a b'a fɔ min ma ko invitation ka n'o di Dawudu ma sa ko a ɲɔgɔnna min bɛ olu fɛ n'o ye ministre Mahmoud Tawfik ye k'o ye a wele k'a ka taa balimaya ni sinjiya taamana Egyptekaw fɛ yen min ye Dawudu ye ko k'a ye bataki minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ko wa fana ko a b'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna sɔrɔ yaasa taama in ka se ka kɛ Dawudu y'a yira la fana k'a fɔ ko min ye ale ka ministre ye so ye a dayɛlɛlen don u ye Mali ni Egypte a bɛ Egypte lasigiden kura fo a ka baara tali la n'a ka ŋaniya tali la ka na ɲɛsin olu ma ministre ko fana ko ni Ala n'a kɛra sɔnna a ma bonyamasegin mun kɛlen filɛ nin ye o ɲɔgɔnna o bɛna o fana kɛ yaasa baara minnu bɛ yen n'olu kan k'o kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o na sinsin baaraba minnu bɛ yen n'o ye ekɔlidenw ka kalanko ye ka taa se kalan wɛrɛw ma sa ko olu bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan ale Dawudu ka ministiriso la hali bi kɛba Amara Algérie an ka lasigiden min kan ka taa Algérie o fana nana Dawudu fɛ yen n'o ye Mohamed Amaga Dolo ye Mohamed Amaga Dolo ale kɔni nana sa kana Dawudu lamɛn sabula a kan ka taa yɔrɔ min na o ye Algérie ye ale dun taatɔ dɔ ye maliyɛnw sigilen don k'ale kɔnɔ yen dɛ papiye ko kuma o bɛ a da a ko Mali ni Algérie kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bi ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ cogo min ko yanni ale ka taa sigiyɔrɔ la a nana ka na Dawudu kana bɔ o ye baara minnu bɛ kɛ biométrique ko la passeport ko la ani fɛɛrɛ minnu sigilen don a ka ministiriso fɛ a ka ɲɛfɔli kɛ ale ye sabula ko maliyɛnw kɔngɔmanen don k'ale kɔnɔ ye papiye ko la kɔnsilaw ni yɔrɔw la yaasa u bɛ se ka papiye sanuman sɔrɔ cogo di enrôlement nina bɛ kɛ cogo di min ye nina papiye bɛ sɔrɔ cogo di fiche individuelle ka taa se passeport ma a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ yaasa a bɛ se ka faamuya cogo di visa fana na sɛbɛnni dɔ bɛ yen n'o bɛ d'a kan n'o ye sticker ye o fana bɛ se ka sɔrɔ cogo di nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra a ye a y'a yira sa ko a nalen Dawudu fɛ yen a ye fɛn caman faamu yanni a ka taa a ka baara la a kɔni Dawudu y'a yira k'a ka dayɛlɛlen don a ye ale don o ale tɛ o ministiriso kɔni ka baara de y'o ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u bɛ se ka lafiya cogo min na u ka sɛbɛn ɲiniw na min ye ambassadeur kura ye u ye foli ni tanuni kɛ a ye sabula a ye hakilina min sɔrɔ yanni a ka taa Amara ka na ɲininkali kɛ ka faamuyali kɛ yaasa maliden minnu bɛ Algérie u bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na o fana bonyamasegin o kɛra a ye n'an bɔra yen an bɛ taa danganda la an bɛ taa dɔngɔnɔw olu ka kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ dɔngɔnɔw ka ɲɛnajɛ dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko Ogobanya nin ye ale tako 10nan kɛnɛ de sigilen ye ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye seko ni dɔnko dunanjigiso minisiri ale ni bololabaarakɛlaw ka minisiri Mamu Dafe a ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo Ogobanya tako 10nan in dayɛlɛli la sa minisiri caman tun bɛ ani CNT maaw min ye Ogobanya yɛrɛ a ko hukumu kɔnɔna Amara i b'a dɔn k'a fɔ bi dɔngɔnɔw ka tɔnba o ɲɛmaaba o ye Nun Tapili ye Nun Tapili ti fɔ maa ye tuguni Kuru Suprême ale y'o ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ bi na sa festival Ogobanya a ko fɛɛrɛ do dabali do yaasa ka se ka malidenw bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni kelenya kuma fɔ cɛfɔ ni kanbɛn ni waati in kɔnɔna na dɔngɔnɔnakaw jɔyɔrɔ ye min ye o ka se ka fɔ bɛɛ lajɛlen k'o dɔn
dɔngɔnɔw nana ka bɔ mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na nin don in ɲɛnamaya min ye nun tapili ye a ko ko u bɛ bonyamasegin ni tanuni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma olu minnu b'a to nin kɛnɛ in bɛ ka sinsin a bɛ se ka sigi sen kan minisiri min bɛ seko ni dɔn de ye kalan yɛrɛ ye maanifiya dafalen hukumu kɔnɔna na ko n'olu nana fɛɛrɛ kɛnɛ sigi maa man k'i sigi k'o filɛ i bɛ t'o kɛnɛ kan yaasa i ka se ka dɔnniya sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma musaka bɔ ko wa ko min ye dɔngɔnɔw ye a bɛ min ɲini u fɛ amara u k'u sinsin u ka laadaw kan u k'u sinsin u bɔkolow kan u k'u sinsin hali bi u ka adamadenya kɛcogo kan sabula ɲinan san ye seko ni dɔnko san ye bɛɛ lajɛlen ka k'i yɛrɛ ye o de ɲinina jamana ɲɛmaa fɛ i bɛ se ka min kɛ i k'o kɛ jamana ye ko tiɲɛ don tarikuw la maaw b'a fɔ tuma caman ko nka ko nin waati in na ko min ye dɔngɔnɔw ye ko maaw k'u ɲini k'u dɔn kari ka se ka tɔnɔ sɔrɔ u la kuma tɛ u bɛ bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan mamu dafe ko fana ko min ye jamanakuntigi k'a b'o fo o ye ɲinan san kɛ seko ni dɔnko san ye ko kɔni harila o ɲɔgɔnna famana ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan wa fana k'a b'a ɲini maaw fɛ maa maa bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kan bɛɛ lajɛlen ka na dɔngɔnɔw ka kɛnɛ kan ɲɛnajɛ ale ka kɛ min ye seko ni dɔnko o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na amara kidali guvɛrnɛri tɔgɔ gamu tɛ bi gamu ye dɛ gamu u ye jala ta ka d'a ma min ye u ka tɔn ye n'o ye conseil supérieur des imgadi alliés ye olu ye bataki kɛ ka ci gamu ma Elhaji Gamu ko a kɛra grand officier de l'ordre national ye jamana ɲɛmaaw y'o jɔnjɔn in ta ka d'a ma min ye imgadiw ye u ko ko gamu n'o ka kan bi a n'o ka kan sini basigi ni cɛsiri wuli ka jɔ ni timinanja min ni gamu y'a kɛ jamana in kɔnɔ yan a ma dogo maa si la général Elhaji Gamu kabini maaw t'a bugunatigɛ dɔn fo bi bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ maa min don a ye ɲɛna fɛ a n'a ye cogo fɛ amara cɛ ka jala bɛ yen koyi a ka jala fotow ta dɛ a ka jala fotow bɛ yen min ye Gamu ye a kɔra sa k'a yira k'a fɔ ko min ye jala min dilen filanan ma nin ye n'o ye jamana ɲɛmaaw ye o d'a ma ko nana sɔrɔ Gamu yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiyaw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ baara min na o ye jamana basigili ye cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛn ni kelenya maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ mɔɔ kana bɔ mɔɔ la ko ye Gamu taala ye ko kabini san caman sɔrɔdasiw ka gun kan Gamu a sen yera nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na cɛsiri ni timinandiya wuli ka jɔ min ye baarabaw ye Sierra Leonekaw fɛ yen a taara ka t'o baara kɛ jamana ale tɔgɔ la nin waati in na Kidal gouverneur o de jɔnjɔn o bonya tanen don ka d'a ma baara min a bɛ k'o kɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la maa min don basigi karamɔgɔba don a bɛ ko dɔ a bɛ ko kɔrɔ dɔ wa a bɛ jateminɛliw kɛ fana tuma caman min ye Gamu ye fɛɛrɛ ni dabali o Gamu don sabula waati min na bilenna k'a tɛ tigɛ fiyewu Gamu ye fɛɛrɛ de sɔrɔ koyi a ko ale wa ale farala MNLA kan bi a faral'u kan sini a n'a ka cɛden maa 150 amara u ye 5 don fiɲɛna ka t'u kunda fo Nizɛrikaw fɛ yen u selen tuma min a ko k'ale ye armée malien ye a jo tɛ de kɛlɛ fɛɛrɛ bɛ ban o Gamu kelen jɛkulu fɛn fɛn sigira n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u burudamɛ dama n'u ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a ban pewu n'u ko ko Maliko t'a la Gamu b'a ka minɛnw cɛ ka taa n'a yɛrɛ ye ni tubabu y'u wele nanzaraw y'u wele u ma n'u kɔnɔ kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ ka ban tuma min pewu a b'u ɲininka ko Mali don n'u ko ko Maliko kuma t'a la Gamu b'a ka kasaw cɛ a bɛ taa n'a yɛrɛ ye amara kɔsa in na yanni Kidali kɛlɛ ka daminɛ u y'u bɛɛ lajɛlen wele i bɛ fɛn fɛn dɔn u bɛɛ lajɛlen taara k'u ka jɛ ko ka bin Mali kan Gamu ko k'ale t'a la Gamu nɔfɛmɔgɔ minnu bɔra a kɔ olu dɔw de tora ji la o don ko Tɛza Watenikaw fɛ yen min ye général Gamu ye nafa fila b'a a la bi Kidali kɔnɔna na munna kabilatigiw Kidali magobatigiw Kidali kobatigiw Kidali dɔnkobaw u bɛɛ lajɛlen ka danaya b'a kan filanan ye mun ye amara maa tɛ mɔgɔ ɲininka kasa la o marifa o to yen o kɔni a n'o bɛ da a n'o bɛ wuli de ni Gamu ko k'i kana si yan n'i bɛ Kidali kana si dɛ n'ale ye min f'i ye taa n'a ye o sira fɛ bi an yɛrɛ bɛ fara imgadiw kan ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin Elhaji Gamu ma a ka koba kɛlenw na a n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la basigi ni lafiya nali la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'o y'a sɔrɔ waati dɔ la amara ani maaw kun tilennaw tɛ kɛ kelen ye a ka waleya dɔw la sabula kuma caman Gamu tun bɛ ko dɔw kɛ maaw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka o tuma Gamu bɛ mun de nɔfɛ a ta ye Maliko ye bɛɛ lajɛlen n'i ka faamuya cogo don an b'a fɔ sa ko jalakura in
ala k'a k'a ma hɛrɛ ye ala k'a k'a ma bonya ye ala k'a k'a ma sankɔrɔta ye sɛbɛn a fa sirila maa min fɛ o ye Amara Ago Ondana ye na aw b'a wele bɔlɔlɔ kan ko Sodi i bɛ Sodi kɔni dɔn Sodi de ye sɛbɛn fa siri an b'an ka babu kuncɛ ni min ye o man di an baarakɛ ɲɔgɔn a n'an kɔrɔkɛ n'o ye Umar Cɛfin Mariku ye ni Voix du Mali radio Voix du Mali o tigi ye ale Amara ala y'a ka cɛkɔrɔba ka miniji dɔgɔya min ye Cɛfin Mariku ye a taara da dayɔrɔ laban na kunungo an bɛ dugawu don kɛ sa cɛkɔrɔba ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jami ma ala k'o nɔgɔya min ye sanga ye sa ale kɔni sigira Umar Mariku yɛrɛ ka yɔrɔ la ye n'o ye Umar Cɛfin Mariku ye radio Voix du Mali ɲɛma ale ka cɛkɔrɔba Cɛfin Mariku ala y'o de kɛ miniji dɔgɔya an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya sɔgɔma in ta an b'o minɛn saniya k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa kun sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo Jaba Sidibe an b'a fo na ale bɛ salilakaw ka sigi la nin waati na monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fo ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ Gasama ale bɛ domaine kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ale fana kɔ min ye Madina Jara ye ale bɛ Atlantakaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ Sori Sakɔ kɔ maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔna na fantan ani naani bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka lamɛnko ɲuman na a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala sɔnna a ma i Keyita